Le Conseil national de sécurité Côte d'Ivoire, en Côte d'Ivoire, Alassane Dramane Ouattara, le président Alassane Dramane Ouattara, a eu Conseil national de sécurité mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan. Le Conseil national de sécurité, o ye a ka finitigiw ye, gouvernement mɔgɔw fana b'a la. U farala ɲɔgɔn kan ka kuma Mali situation kan. U ka sɔrɔsiw minnu minɛnen bɛ Mali la, u kumana o kan. An bɛna u ka communiqué kalan aw ye bi, aw bɛɛ ni yantuma, aw bisimila, a essayer ka ɲɛ, et c'est parti. Une réunion extraordinaire du Conseil national de sécurité s'est tenue ce mercredi 14 septembre 2022 au palais de la présidence de la République, sous la présidence de son Excellence M. Alassane Ouattara, président de la République. Co-réunion de Kerabi, Conseil national de sécurité, Moro de Faranouankan, Côte d'Ivoire, Conseil national de sécurité, oui, finito, il y a un gouvernement Faranouankan autour du président, Faranouankan Bi, le 14 septembre 2022. Au cours de cette réunion qui a porté sur la situation des 46 soldats ivoiriens encore détenus au Mali, Koukmana Ivoiriens sur la suminum de Mali, Kondana, sur la Sibina, Koukmana aux situations des camps. Voilà, effectivement, Koukmana aux situations des camps. Vous savez, au cas Ivoiriens sur la suminum aux situations des camps. Le président de la République a informé le Conseil national de sécurité des initiatives prises par son Excellence M. Faure Gnassingbé, président de la République togolaise, et plusieurs autres chefs d'État, notamment son Excellence M. Macky Sall, président de la République du Sénégal et président en exercice de l'Union africaine, son Excellence M. Oumarou Sissoko Ambalo, président de la République de Guinée, Bissau et président en exercice de la CEDEAO, son Excellence le colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba, président de la transition du Burkina Faso, son Excellence M. Mohamedou Bouhari, président de la République fédérale du Nigeria, son Excellence le colonel Mamadi Doumbouya, président de la transition de la République de Guinée, et son Excellence M. Antonio Guterres, secrétaire général des Nations Unies, en vue d'une résolution par la voie diplomatique de la crise entre la Côte d'Ivoire et le Mali. Crise qui est consécutive à l'arrestation le 10 juillet 2022 à Bamako de 49 soldats ivoiriens. Ko Alassane Dramane Ouattara, le président ivoirien, président, et Kai Folike, Kai Conseil national de transition, Conseil national de sécurité, Morofo, Aoufo, et puis Kao informé, aye qu'on a fondé da au cloca. K'a f'u ɲɛna ko président damadamanin bɛ yen ko u y'u bolo di ɲɔgɔn ma pour que vraiment u ka se ka kuma ni Mali ye yaasa Mali ka se ka u ka sɔrɔsiw bila ko o président o ye jɔn ni jɔn ye ko o ye Faure Gnassingbé o ye Togo président ye ko o ye Macky Sall ye o ye Sénégal président ani Union africaine président ni waati la. Ko président wɛrɛ min fana y'a da don a la pour ka ko nɔgɔya ko o ye Umaru Sissoko Ambalo, Guinée-Bissau président ani CEDEAO président ni waati la. Ani son Excellence le colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba, o ye Burkina président de transition ko fana y'a seko kɛ a ko la. Ko Mohamedou Bouhari, Nigeria président, k'ale fana y'a seko kɛ a ko la. K'ani colonel Mamadi Doumbouya, ko président de la transition Guinée, ko ale fana y'a seko kɛ nin ko la. Et son Excellence M. Antonio Guterres, ko Antonio Guterres fana o ye ONU, Nations Unies, ONU secrétaire général, ko ale fana y'a seko fana kɛ nin ko la. Ko ninnu bɛɛ lajɛlen, ko ninnu bɛɛ lajɛlen y'u seko kɛ nin ko la, yaasa eh bien sɔrɔsiw minnu minɛnen don Mali kɔnɔ u ka se ka bila. Ko parce que sɔrɔsiw ninnu ko u bɛ mɔgɔ hakili jigin k'u kun minɛna Mali la juillet kalo tile 10. Donc ces soldats ivoiriens déployés au Mali en qualité de 8e détachement de l'élément de soutien national au sein de la MINUSMA ont été interpellés et mis aux arrêts au motif qu'ils étaient des mercenaires. Ko sɔrɔsiw ninnu minɛna ko u kun bɛ baara kɛ comme des k'u kun bɛ baara kɛ Nations Unies bolo quoi, u ni Nations Unies mɔgɔw kun bɛ ɲɔgɔn bolo. Et puis ko kun ye NSE de les NSE Nations Unies na
ko kumi au baro là mais ko autour là ba ko menena ko afra ko mercenaire ou dedo. La Côte d'Ivoire a réagi officiellement le 12 juillet 2022 à travers un communiqué du Conseil national de sécurité pour, d'une part, indiquer que les 49 soldats étaient bel et bien des militaires ivoiriens en mission officielle et légale au Mali, et d'autre part, exiger leur libération sans délai. Qu'au Côte d'Ivoire, de là, qu'a communiqué, qu'a comment les situations, qu'a couillé, qu'a fait, qu'a mourant, nous, qu'au Ivoirien sera sous des dos, qu'au Mali, qu'on a charia, qu'on a dit, et puis, qu'au Côte d'Ivoire, il fait, qu'à libérer, quoi, Côte d'Ivoire, il fait, qu'à bla. Toutefois, en dépit des preuves fournies, notamment au cours d'une rencontre le 28 juillet 2022 à Lomé, attestant du caractère légal et légitime de la mission de ces soldats ivoiriens au Mali, la justice malienne a inculpé le 15 août 2022 les 49 militaires ivoiriens pour tentative d'atteinte à la sécurité de l'État. En tout cas, Ivoiriens connaissent, on est Maliens sur Lomé, juillet 40 les mois ni cheki, kosanina. Ko Ivoiriens koni preuve ira Mali on a ka yira ka foko mo nunu sura sude et puis ko nana Mali kono sharia kono mais ko na bela jeni ko utu kalot le tandru ko Mali justice yu bene ko datugo ko ka daka ko ukumi fa dangal ke Mali la. Plusieurs contacts avec les officiels maliens ont par la suite permis de conclure que des incompréhensions et des manquements étaient à l'origine de l'arrestation de nos soldats. En conséquence, 3 soldats ont été libérés et ont regagné la Côte d'Ivoire le 3 septembre 2022. En tout cas, ko mo chama farra ñogon kan mo chama ñogon chama kala o ñogon konnana ko ayira ka fo ko ñogon famone balia dona ko na wole kala sababu chenin kala et puis que manquement fana ko c'est-à-dire Ivoire ko nganga fendo de ke parce que manquement o be bo ulu yoro de il y a eu des manquements c'est-à-dire ko fendo ko be Ivoire ko nganga ke mais o mo ke donc o de kama ni ñogon famone balia nana donc mais ko sera ka ñogon famu mais ka kala sababu yere ko o ka sura si muso saba sera kabla septembre kalot les saba. Le 9 septembre 2022 ko septembre kalot les kononton. Alors que l'on s'attendait à la libération prochaine des 46 autres soldats, ko ulu kun sigin mini Ivoirien tom num neno solasi num neno binani ni woro num neno ko kun sigin nu ka libération dont l'arrestation était considérée par le Mali comme une affaire judiciaire ko Mali kun mene parce que ko kiri de kun mene ya ko Mali kono kun ya ka ko kiri de mene. Les autorités maliennes ont demandé qu'en contrepartie de la libération de ces 46 militaires, la Côte d'Ivoire extrade vers le Mali des personnalités qui, selon elles, bénéficient de la protection de la Côte d'Ivoire pour déstabiliser le Mali. Ko kulu dabal bana kulu sigino lu akla ko ko sura su binabla sura si binani woro minumbe ko binabla ko parce que Mali ko yaira ka foko affaire ne ko affaire de justice ko de mais ko Mali baladron ka fodron ko ko politicien Mali ka politique ma minumbe Côte d'Ivoire konnana ko ni Côte d'Ivoire kenno ka o garder no ko sécuriser ko lakana no ko o homme politique minumbe ko Mali ko ko ulukanna ko Côte d'Ivoire ko blakana ko comme ça ko enfant na sura su duma. Que cette demande confirme une fois de plus le fait que nos soldats ne sont en aucun cas des mercenaires mais plutôt des otages. Ko ni la nini Malika ni la nini ba yere ka foko ko tiana ko ka sura su ko mercenaire outé ko ka foko ko na Mali ko na ka bigani ke ko te mais ko plutôt ko otage de do ko menen no Mali état fait fangana de. Le Conseil national de sécurité considère ce chantage comme inacceptable et exige la libération sans délai de nos 46 soldats. Le Conseil national de sécurité konimba ni Mali fait immédiatement goroni kini Mali ka mo nunu blako parce que mo nunu otage de ya ko umna otage de konana et puis que ni chantage de koka foko ambi anga ko Mali marobi aka homme politique minumbe no ko Mali o de data balkan pour que Côte d'Ivoire ka olu mene ko blakana comme ça fana ko o chantage de ko oluti do ola kango ka morobla immédiatement. Le chef de l'État indique à nouveau que la Côte d'Ivoire, pays attaché à la paix, à la stabilité et au respect de l'état de droit dans la sous-région, ne peut s'inscrire dans une logique de déstabilisation d'un pays tiers. Ko Côte d'Ivoire président koni ko here marido ko kele mandat et puis ko aller kale moy ko c'est un homme de paix ko kele nous mandat kati kele ko la
ko basigi de ka d'a ye jamana u ka basigi de ka d'a ye ko sous-région bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a bɛ ko bɛɛ kɛ pour que jamana bɛɛ ka basigi ko ale tɛ se ka don ko la ko n bɛ se ka wolo ka jamana dɔ dafiri ko ale tɛ don o fɛn sugu ninnu na k'a tɛ don o fɛn sugu na. En outre, il rappelle ces instructions selon lesquelles les opposants politiques étrangers vivant en Côte d'Ivoire sont tenus d'observer en toutes circonstances un devoir de réserve absolue concernant les affaires intérieures de leur pays d'origine. Ko abi mɔgɔw hakili jigin fana ko Mali homme politique minnu taara Côte d'Ivoire kɔnɔna na k'a yirala k'a fɔ ko sariya la u kan k'u makun k'u man ka kuma u man k'u da don ko foyi la ko Mali ko foyi kɔnɔna na k'u to Côte d'Ivoire territoire kan ko k'u da don Mali ko la ko man ka kɛ k'u kan k'u makun ko makuni de diyagoyalen b'u kan. Au regard des derniers développements qui sont de nature à porter atteinte à la paix et à la sécurité dans la sous-région, le président de la République a instruit la ministre d'État, ministre des Affaires étrangères, à l'effet de saisir la commission de la CEDEAO en vue de la tenue, dans les meilleurs délais, d'une réunion extraordinaire des chefs d'État et de gouvernement pour examiner la crise entre la Côte d'Ivoire et le Mali, afin d'aboutir à la libération de nos soldats dans les plus brefs délais. Côte d'Ivoire président Agninisan, aka ministre des Affaires étrangères fait no yemusoyi, ministre d'État fana delo, kaka CEDEAO mɔgɔw wel, aka CEDEAO tibla CEDEAO mɔgɔw ma k'u saisi k'a f'u ɲɛna ko il faut k'u ka ɲɔgɔn ye kɛ teliya la yaasa u ka kuma CEDEAO mɔgɔw ka kuma Mali ni Côte d'Ivoire cɛ nin ko na ko yaasa u ka mɔgɔw ka se ka bila yɔrɔnin kelen. Le président de la République réitère aux 46 soldats injustement arrêtés au Mali ainsi qu'à leurs familles tout son soutien et sa solidarité dans ces moments difficiles. Au Côte d'Ivoire président koni abi afo solasi minnu nana u somɔgɔw ye solasiw yɛrɛ ko u minɛ no Mali kɔnɔ k'u ma minɛ sariya kɔnɔna na mais ko toute manière ko ale b'u kɔ k'a b'u soutenu ni waati la ni waati ka gɛlɛn ma mais ko a bɛna ɲɛnabɔ. Le chef de l'État exprime à nouveau ses félicitations aux forces de défense et de sécurité pour la sérénité dont elles font preuve face à cette crise. En fait, il exhorte les Ivoiriennes et les Ivoiriens au calme et à la retenue. Il les assure que toutes les dispositions sont prises pour que nos vaillants militaires regagnent bientôt notre pays. Donc, au Côte d'Ivoire, président Kolombi, au Bela Djenefora, Ivoirien Bela Djenefora, Abaka Finitikou Bela Djenefora, et puis que bientôt, on va se retrouver à Serisso. À Kara, fait à Abidjan le mercredi 14 septembre 2021, à Karabi. Voilà. Donc, Côte d'Ivoire ni Mali, la situation est une idée. Il va y avoir une conseil national de sécurité que vous ferez un ministre ni finité ou comment la situation est. Mais donc, quoi qu'il arrive, à la canine quoi, parce que moi aussi, mon côté qu'elle est là, quoi, baisse quoi, tout le monde est fatigué. Hein? À la canine et puis, ambi Mama Africa, en bas, Aïcha connaît en bas, faut la conserver. Aïe, donc, l'idée, donc, l'élément de dans la président. Merci beaucoup, Aïcha connaît. En bas.